ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka galon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi
ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kunnafoni telimanw o waati ye Falaye Keyita bɛ yan ka se ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ wolomasiri tabaw ka kibaruyaw la sa u y'a yira k'a fɔ bi min ye an ka wolomasiri tabaw ye u ye mobili dɔ kɔni nɔbɔ kɛrɛnkɛrɛnnɛ la Tebezakaw olu fɛ yen miniti waati jan kɛlen kɔfɛ tuma min na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen jateminɛnen min ye ka mobili in k'ale sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ wolomasiri tabaw olu kɔni ye ta kɛ mobili in kan maa tun b'a kɔnɔ a kelen a ma se ka bɔ kɛnɛma min ye waleya in kɛra Kidali marabolo la bi min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye olu de o kibaruya in di wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a yira fana k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri dɔ senfɛ min y'an ka pankuruntigiw ye olu ye wulijakajɔ kɛ kununko alamisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la gosiliw kɔni olu barika bonyana kosɛbɛ Nioro Sahel ale ni Kayi marabolo kɔnɔna na ko Bamaɲɔgɔnlen juguyawale kɛbaa minnu kɔni bɛ yen u ye olu kɔni dagayɔrɔw bɛɛ lajɛlen gosi ka t'o bɔ k'o bin min ye dogoyɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko caman kɔni da walonna k'o filenkolonci k'o da kolonci wulikajɔ ni ɲɛɲininiw bɛ sen na wa min ye kɛlɛkɛminɛnw fana caman tun b'u bolo olu fana gosira waleya ninnu senfɛ Kayi ale ni Nioro mara la baro kɛlɛtigiw ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye Bamaɲɔgɔnlen juguyawale kɛbaaw kɔni ɲinini bɛ to sen na an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo min ye taa ni ka segu jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka nɔgɔya cogo min na ko k'a ɲini dugudenw fɛ sa kibaruya sanumanw o ka di an ka wolomasiri tabaw ma u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni nin waleya in ye Falaye ko ni Ala sɔnna ma lakana ale ni maaw la kɔlɔsili o fɛɛrɛ kɛnɛba bɛna sigi Mali kɔnɔ yan baara in kan ka kɛ Novembre kalo tile 11 ka taa bila a tile 14 na Mali ni Turki jamana an ka wolomasiri tabaw ka minisiriso ani Turki jamana olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa ka ko in ɲɛbila baara kɛ sa bi kunnafoni di kɛra ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CICB kɔnɔna na kunnafoni di min kumatigi tun ye minisiri Dawudu Ali Mohamɛdu nin ye ale de tun bɛ minisiri Sadio Kamara o nɔ na o kɛnɛ in kan yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye baara in kɔni kan ka kɛ cogo min na jamana 40 o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan Mali kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi Turki yɛrɛ kɛlen don ka fɛn minnu boloda bi ka Mali kɛ misali ye wolomasiri tabaw ka gon ka baaraw kɛcogo ɲuman na ko in bɛna tali kɛ o la jɛkulu min sigilen don kɛnɛ in ale labɛnni kama sa o ɲɛmaa n'o ye Amadu Degeni ye ale ye min fɔ Famara ka kumabara la an ka jɛ k'o lamɛn. Tan 2025 seko ni dɔnko san bololaba kɛra jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ wa an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ bosoda siraba don o siratigɛ de la bololabaarakɛlaw tɔgɔ la suguba min bɛna sigi o salon international de l'artisanat du Mali siyama tako 5nan o baaraw bɛna kɛ ka aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔpti sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ ni sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Ayiwa yana ni dege ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna kibaruyaw olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu mara la bi maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ farabugukaw fɛ yen sa olu kɔni dɔw ye u sigiyɔrɔ la pewu Gwa kɛmɛ bi na olu de bɛ marakalakaw fɛ yen Dugabugu ani Bɛwani o kɔnɔna na Masina marabolo kɔnɔna na Segu a yera k'a fɔ sa ko ni maa ninnu kɔni kabini bingali wale ninnu kɛra ani kɛlɛ laban minnu kɛra farabugukaw fɛ farabugu min bi ni a b'an ka wolomasiri tabaw ka hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bamancoyɔrɔnjɔ wale kabaw kɔni ka gɛlɛya in kɔfɛ nin duguden ninnu kɔni ye yɔrɔ bila pewu ka n'u yɛrɛ daga yɔrɔ sigi kɛ sa marakalakaw fɛ yen Dugabugu ani Bɛwani maa minnu kɔni do bi Gwa kɛmɛ a yirala k'a fɔ sa kɔni dɛmɛ kan ka ta ka d'u ma maa minnu bɛ n'olu bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Segu marabolo la u y'a yira kɔni k'a fɔ ko baloko dɛsɛ o bɛ u la maaw kɔni welelen don sabu se ka dɛmɛ ninnu ma cogo min na yaasa ni ye ŋaniya ɲumanw olu bɛ se ka na ni dɛmɛ ye u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na an bɛ to ale Masina mara kelen kɔnɔna na ngɔbɔnin dɔ o kɔni bɔlen don kosɛbɛ u b'a fɔ ma ko korokoto ale kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ bi kosɛbɛ sumanw na dugudenw dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ngɔbɔ in ye ni ale kɔni bɔlen fewu samiya ale fori waati sera nka ngɔbɔ in maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ baara kɛ olu kɔni y'a fɔ ko jɔrɔna b'a la sabula ko a daji mana se maanifin golo ma a ka jugu kosɛbɛ a ka farin min ye sɛnɛkɛlaw ye a ka jugu olu fana ka sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ma fɛɛrɛ ka ɲini yaasa ngɔbɔ min n'a bɛ maanifin yɛrɛ kɛlɛ ka tila ka balo kɛlɛ ko o de bɔlen filɛ nin ye Masina marabolo ale kɔnɔna na Kayikaw olu fɛ yen Jibondo kura o dilanna Lafiyabugukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kin min bɛ Kayi n'a bɛ fɔ ma ko Lafiyabugu olu kɔni ye Jibondo kura sɔrɔ a kurumokarila kunungo alamisa min ye musaka ninnu bɛɛ lajɛlen sa o bɔra maa minnu fɛ sa o ye Wura Salman ale ka dɛmɛjɛkulu ni hinɛ min bɛ sigi sen kan ka tɛmɛ min ye ONG Alifaruku fɛ maa minnu ye nin fɛn sɔrɔ sa ɲinilikɛlaw fɛ sa u ka se ka Jibondo in ale minɛ ka ɲɛ cogo min na yaasa kin wɛrɛ maaw olu fana bɛ se ka sɔrɔ jiko gɛlɛya o ka se ka dɔgɔya u ka sigidaw olu kɔnɔna na Mali kɔnɔ conseil ministre maaw y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kalo 6 fɔlɔ baara 491 o de sera ka sigi sen kan min ye kɛnyɛrɛye sigilamaw ye faso ka cakɛdaw ye sa olu ye maa 25 939 o de kɔni ta baara la kɛnyɛrɛye sigilamaw olu ta ye 10 4 962 o kɛra ɲinan san kɔnɔna na wa ɲinan san kelen fana kɔnɔna sɔrɔ maa 237 olu kɔni ka baara tiɲɛna u bolo olu bɔra baaraw la olu ka baaraw ma se ka to sen na min ye salongo Mali kɔnɔna na baara min kun sigira sen kan o ye 64 311 o waati kelen ka kɛ ni salon ta ye Burkina Faso kaw fɛ yen kunungo u ka minisiriw ka lajɛ la u y'a yira sa k'a fɔ ko maa o maa n'i ye farafinna ka den ye i sigilen don diɲɛ fan o fan n'i b'a fɛ ka na Burkina visa ko kuma k'o banna pewu maa kɔni sisan ne b'a fɛ ka taa Burkina kaw fɛ yen visa o banna farafinna ka den de ye i bɛ farafinna o i bɛ jamana fan wɛrɛ fɛ o i bɛ diɲɛ fan o fan kɔni n'i kɔni y'i kunda Burkina de kan visa ko kuma kɔni o t'i ye nka fɔlɔ ye passeport de diyagoya ye dɛ maa tɛ se ka voyage kɛ o kɔ ale kɔni i ye ko o ko kɛ a tɛ se ka taa passeport kɔ donc Burkina kaw olu ko visa kɔni farafinna ka don olu t'olu sɔrɔ olu t'o ta tuguni Niger jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Abdramane Tchani ye ale ye lasigiden 3 olu ka lasigiden 3 minɛ kunungo Ɲamekaw fɛ yen a fɔlɔ o ye Guillaume ye ale Hamburg ale Belgique lasigiden kura ye Ɲamekaw fɛ yen Lyon Jun ale Chine kaw ta ye
Andre Karsten ale Pays-Bas ta ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kunungo u y'u ka sɛbɛnw kɔni ta ka di Nigeria bɛ ka miliyari 60 de ɲini bi fala ye dollar wari la sa ka se k'a ka kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu senkɔrɔma don don kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ pétrole baara kɛ ani gaz baara san nataw la yaasa gɛlɛya kana ye a la musaka ɲinini kɔni daminɛna Gabɔnkaw fɛ yen Gabɔnkaw y'a yira sa k'a fɔ ko baara min bɛ kɛ station kɔnɔnaw la ale ni mobili boliw ka taa se taji bɔyɔrɔw ma ani kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔba minnu b'u ka jamana kɔnɔ fala ye k'a bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka jamanadenw ye ko kuma jan min ye maa wɛrɛw ye aw yɛrɛ k'u cɛsiri kɛ n'a y'a kɛ fugariya ye mɔgɔ bɛ taa baara ta dɛ baarakɛlaw mago bɛ maaw de la maa min bɛ se ka soli ka wuli min tɛ ko ka jɛ ni parili ni tulumu b'a la koyi olu tɛ tubabuya ko ninnu na ninnu fɛn ninnu dɔw fala ye k'u y'a kɛ de ko yaasa ko jamanadenw u k'u bila baara la fɔlɔ n'o tɛ n'u ma farati u ka jamana bɛ jɔ dɛ Algérie maa minnu wulilen don sa ko min ye ka nɛɛma ale ni binkɛnɛ ko sarada fan bɛɛ lajɛlen fɛ farafinna n'o ye Alliance Vert ye Algérie k'a donna o jɛkulu kɔnɔna na Rwanda ni Belgique bɛn tile tun tɛ yen ko ye fala ye kabini mars kalo tile 17 san 2024 min ye Bruxelleskaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko u ka waleyaw olu bɛ mun ta ka ɲɛsin farafinnakaw ma min ye Rwanda ye a ko o ma bɛn a ma sini kuma tɛ Belgique yi da doni min kɛ olu ni RD Congo ka kɛlɛ la k'o ma bɛn o ma a nɔgɔnin fɛ sa min ye Rwandakaw ye bɔnforola kuma caman min ye kumaw ye kuma minnu ni Belgique y'olu waleyaw kɛ jɔnya tile waatiw la fo ka taa se kɛlɛba min kɛra olu fɛ ni maa caman ni kɛnɛ karabara n'a bɛ fɔ ma ko génocide san 1994 san u ye Belgique jalaki nin bɛɛ la fala ye a ko guruguru waati min ye Belgique ye a y'a ka lasigidenw wele cogo min ye Rwandakaw ye olu fana y'u taw wele tile 4 o kɔnɔna na bi in na k'e k'o tɛna segin ɲɔgɔn ma de Belgique minisiri min bɛ yen n'o b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kuma kunna Maxime Prévost ko ni Ala sɔnna a ma novembre kalo nata in ko ale na ye Kigalikaw fɛ yen lajɛ belebele bɛ yen farafinna ni nansarala jamanaw ka lajɛ belebele b'a dɔ kan ka sigi sen kan ko a na ye o kɛnɛ kan forum min bɛ na sigi n'o ye fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba ye sa sɛnɛko ta nasirala AES jamanaw la o bɛna na kɛ Bamako yan septembre kalo in ale tile 18 ka taa sa tile 20 ma yiriwali baaraw ni sɛnɛko ta nasira fɛ fɛɛrɛ kɛnɛ minnu bɛ sigi sa baro sigi kɔni bɛna na kɛ fanfilama ye maa ma falenw na ɲɔgɔn sɔrɔ yanni minisiriw yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen k'olu don ɲɔgɔn na yaasa ka se ka taabolo kɛ kuntilenna kelenw ye fala ye République démocratique du Congo e ko olu ta se ka kɛ gɛlɛya fara gɛlɛya kan wa kabini Senegalikaw olu taara olu baadɛmɛ dasi fala ye k'u ka pankuru dɔ fana dafirila bi maa 100 o de tora bato in ko in senfɛ u ka jamana ale kɔrɔn ni tilebiyanfan fɛ waleya in kɛra ye n'o ye République démocratique du Congo ye maa 100 minnu kɔni bɔnɛna u ni na fɔlɔ ni kibaruyaw y'o di u ka maa min bɛ yen n'o yɛrɛ bɛ kɔgɔjikow la kɔlɔsili ni minɛnko bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili kunna ani dugutakow o y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni k'a gɛlɛyara kosɛbɛ fiɲɛ o kɔni de nana don kɔbolo dɔ kɔnɔ Nsolokaw fɛ ani Marenga ka min ye bato belebele in k'ale dafiri maa minnu tora nin na sa u y'a yira sa ko ekɔliden 60 olu kɔni ni tora waleya in senfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Chinois ka agence min bɛ yen kunnafonidiso min bɛ yen n'o ye ZIA ye ale ko maa si tɛ se ka su hakɛ fɔ fɔlɔ ko nka kɔni ko maa caman bɛ yen dɛmɛ ma se ka don olu ma a waati ka se ka u kisi Mozambique maa 270 bi k'a daminɛ janvier kalo la fo sisan palibana a kɛlen don k'olu sɛgɛn kosɛbɛ Mozambique kɔnɔna na min ye san daminɛ ka na se sisan ma sa u y'a yira sa ko ni maa hakɛ minnu kɔni filɛ nin ye olu kɔni degunnen don maa 600,000 olu de b'u fɛ bi palibana bɛ olu la ko ye fala ye min ye maaw kɔni bɛ ka sa cogo min bɛ ka sa ten u ka bolofara minnu bɛ yen sa n'o ye ɲansa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ye maa 99 palibana a y'o de fa maa 448 ni 500 olu kɔni bi fura kɛlen don olu la 100 sarada la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na 62 a yirala sa k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko pali bɛ olu la koyi u ka forobaw n'u ka kungobaw n'u ka kɔbaw n'u ka yɔrɔbaw k'olu kɔni olu kɛlen don sosokisɛ yɛrɛ a dagayɔrɔba ye bi Nizeriyakaw fɛ yen ayiwa u ka dɔgɔtɔrɔw ko baarabila jɔbali k'u b'o daminɛ bi min ye Nizeriya dɔgɔtɔrɔw ye sa u kɔni tun ye laseli kɛ
k'a fɔ gouvernement ye k'a ka fɛɛrɛ sigi sen ka tile 10 jate k'u bɛ o di gouvernement ma jaabi d'u ma u ka laɲini ye min ye k'u ka dɔ fara u ka saraw kan ani k'u ka baarakɛminɛnw k'olu ɲini ka di u ma u ka kalo 5 sara min bɛ yen ko k'o fana sara syndicat min bɛ ka nin waleya in kɛ n'o ye Top Usundare ale y'a yira sa k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ tɛ ka kala don i ɲin na ka bɛn n'olu ka laɲiniw ye ko wa ko nin ye baara bilalen olu bolo sa fo waati min grève illimité Corée du Sud ale ye wulikajɔ kɛ ani États-Unis u jɛra ka kɛlɛ kɛ wulikajɔ kɛ a bɛ fɔ o ma sa ko exercice militaire yaasa ka se ka nucléaire ko k'o don o la waleya in fala ye k'a kɛ kun ye ko ka min ye cɛ dɔ burankɛ k'o ja tigɛ koyi Corée du Nord i tun bɛ ka nin kuma in fɔ kunu minɛ ko Corée du Sud ni États-Unis olu ka wolomasiri tabaw de farala ɲɔgɔn kan sa ka ɲɔgɔn ye dancɛ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na ani Américain sɔrɔdasi minnu bɛ yen min ye nucléaire ko ye ko peut-être ko tɛ ten u kɔni b'a ta ka munumunu a tɛna ci sa nka a kɛ kun ye Corée du Nord a k'a dɔn k'a ye maa ye ko maa wɛrɛw fana bɛ yen fala ye ko in kɛ kun ye o ye irisi y'a yira sa k'a fɔ ko drone 221 Ukrainekaw fɛ ale y'o de dasi k'o bɔ k'o bi kɛlɛ in senfɛ nin tile laban ninnu kɔnɔna na Faransi y'a yira sa ko ale bɛna avion 3 wuli avion de chasse Rafale ko yaasa ka se ka nanzara jamanaw olu ka sankolo k'o kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pologne ka sankolo o kɔlɔsili ka kɛ ni OTAN ale ka yamaruya ye Suède y'a yira sa k'ale fana bɛna wari di wari musaka min dara olu bɛna bonya kosɛbɛ k'a daminɛ san 2026 san 2027 ka kɛ ka Ukraine dɛmɛ nin waati in na fala ye Mozambiquekaw fɛ yen Bamajɔlen juga wale kɛbaaw k'u taara bi yen koyi maa 100 ni maa 300 olu de kɔni bolila ka b'u ka sigiyɔrɔw la ka kɛ ni bingali ninnu ye Ukraine ale ni Irisi ka kɛlɛ kɔnɔna na Japon y'a yira ko ale kɔni bɛna ɲangini kura ta ka ɲɛsin Irisi ka baarakɛyɔrɔw ma ani Irisi ka bankiw minnu bɛ olu fɛ yen Irisi ale kɔni y'a yira sa ko Union Européenne k'o de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi ka Ukraine bila kɛlɛ la ka ɲɛsin ale ma k'u ka jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka Ukraine kɔkɔrɔma don k'o tɛ dogo n'a ye tuguni min ye Brésilikaw fɛ yen Brésil jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Bolsonaro ye fala ye ko san 27 kaso k'a tun b'a fɛ ka coup d'état kɛ dɛ san 27 kaso in k'a kuma kɔni cayalen don Américains fɛ yen kosɛbɛ olu ko nin tɛ ko ye ko min bɛ bɛn ko san 27 ko a tɛna k'u ka Mandela ye san 27 Brésilikaw k'u ka kiiri y'o de di nka Américains fɛ yen waleya in bɛ ka kɔn kosɛbɛ président kɔrɔw yɛrɛ bɛ k'u da don a la ko nin cayara kojugu san 27 k'o cayara kojugu min ye Jair Bolsonaro n'ale ye Brésil président kɔrɔ ye Ukraine ale y'a yira sa ko a bɛna kɛnɛ di Allemagne jamana ma o ka se ka marifakisɛw ani marifamuguw k'olu dilan o kɛnɛ in kan ale yɛrɛ fɛ yen États-Unis y'a yira sa ko ale fana bɛna musaka labɛn yaasa ka se ka bɛn k'o sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka in kɔni ko k'u bɛna a labɛn k'a di Armenie ma ale ka bɛn ni kelenya o sinsinli baaraw kɛ fala ye nin waati in na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen don min ye OTAN ale ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ OTAN jamanaw kɔni bɛ k'u labɛn n'o ye Alliance Atlantique ye ko u y'a yira sa k'a fɔ sa min ye waleya min kɛra Irisi fɛ o don ka don ni u ka drone caman ye Irisi yɛrɛ ko drone min donna ko ninnu k'u ma foyi y'a la o k'u ye saba min gosi k'o tɛ foyi ye fala ye tubabuw u wulilen don k'u jɔ min ye nanzara jamanaw ye sa u ka kɛrɛfɛ dugu k'u n'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi u ka maa min bɛ yen ni o ye Nɛrɛlandɛw ka minisiri ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min filɛ nin n'o bɛna sigi sen kan ka lakɔlɔsili kɛ ka marifaw fara ɲɔgɔn kan ko olu na dɛmɛli kɛ a ko la bi sɔgɔmada in na Vladimir Putin ka baarakɛyɔrɔ maaw u ko k'olu bɛna sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ hanfala ye bɛn ni kelenya ɲinini na Ukraine fɛ k'u bɛ posi kɛ ko sabula ko fɛɛrɛ minnu bɛ senna sa k'u na kuma ɲɔgɔn fɛ kɔni ko nka ko min ye baara ye k'olu na taa ni baara ye kɛnɛ kan yaasa ka se ka u ka sew bɛɛ lajɛlen sɔrɔ minisiri min bɛ Pɔlɔnikaw fɛ yen n'o bɛ ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu y'a yira sa k'a fɔ ko Irisi kɔni bɛ ka kɛlɛ de kɛ k'a ye maa ja Irisi bɛ ka kɛlɛ de kɛ OTAN na bi ka kɛlɛ kɛ OTAN na sini ko ka tɛmɛ Ukraine fɛ ko nɔn tɛ ko min bɛ ka kɛ bi ko tiɲɛ na k'a dama tɛmɛnen don Vladimir Putin ale y'a yira sa k'a fɔ olu tɛ ko foyi kɛ k'u dogo
n'olu ye min kɛ u b'a fɔ k'u y'a kɛ u m'u attaqué bi u m'u attaqué sini u ma se pɔlɔ in ma baara n'a kɛcogo de don wa olu ma marifa bila ka taa ci u la bi u ma bila ka taa ci u la sini Donald Trump ale ko sa k'u k'a lajɛ dɛ ko ka ɲangini gɛlɛmanw ta ka ɲɛsin irisi ma ɲangini minnu bɛ tali kɛ douane wari ko ka dɔ fara olu kan min ye u ka bankiw ka gɔndɛrɛ sigi olu fana kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye drone ko in ye k'ale ti maa si lakana o ko hukumu kɔnɔna na dɛ irisi ka dancɛ la ani pɔlɔ in ka dancɛ la k'ale da tɛ o lakɔlɔsili ko la wala diɲɛ seleke naani tɔnba n'o o ye Nations Unies ye ale ye bolokɔrɔta kɛ bi bolokɔrɔta min senfɛ sa u ye sariya dɔ kɔni ta sa ko Palestine ko k'a kɛ jamana lakodɔnnen ye jamana 142 olu sɔnna mɛ jamana 10 olu ko k'u ma sɔn Palestine kɛli ma jamana ye a waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra New York kaw fɛ n'o ye déclaration in ye déclaration min sera sa ko jamanaw k'u bolo kɔrɔta k'a ka ŋaniya yira Palestine ka se ka kɛ jamana ye fala jamana minnu taara a juguya la Argentine b'o la Hongrie Israël yɛrɛ États-Unis Micronésie Nauru Palu min ye Papouasie Nouvelle-Guinée ani Paraguay ni Tonga olu de kɔni ko ko petu k'olu ma jɛni waleya in ye jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ko ko a ka kɛ ten sa min ye Palestine ye a fana ka lakodɔn Eurovision n'o ye ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ka kɛlɛ wuli k'a jɔ nansara jamanaw la fala ye Slovénie ni Espagne ni Islande ni Pays-Bas ani Irlande olu ko k'olu b'u sen bɔ nin ko in na han ko waleya min don ko sabula olu tɛ se ka jɛni ni waleya k'a sɔrɔ Israël sen bɛ a la ko ni Israël b'a la k'olu b'u sen bɔ a la ko sabula ko Israël bɛ ka waleya min kɛ bi Gazakaw fɛ yen ko ni maa maa y'o kɔkɔrɔma don ko o tɛ bɛn olu y'a yira k'olu sen tɛ a la Alimanw ko k'olu kɔni sen b'a la bi u sen b'a la sini wa olu yɛrɛ ja ɲini fana u ka jamanaw fɛ jamana minnu yɛrɛ bɛ yen n'u bɛ fɛ ka nin ko ninnu kɛ minnu kun ko ko ka ɲangini ta ka ɲɛsin Israël minisiriw ma Alimaɲ ko k'ale sen t'o la bi ale tɛ ɲangini foyi ta wa min ye jagoko ta na sira fɛ fana ni Union Européenne bɛ fɛ ka ɲangini ta ka ɲɛsin Israël ma ale Alimaɲ jamana sen tɛna don o jagoko ta na sira la ale ni Israël bɛ to ɲɔgɔn bolo wa nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka don bi Union Européenne u ka se ka kuma kelen fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni bannen don pewu ko Israël ka ɲangi o jamana ko bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ fala ye bi o kuma bɛ ka kɛ kuma min ye Israël ye a taara bombardement kura kɛ tuguni Sanakaw fɛ yen maa 46 o de nin tora o waleya in senfɛ Yemen ale minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye kibaruya di ko maa 45 o de kɔni fatura waleya in senfɛ maa 165 olu joginna o y'olu ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na Israël kɔni a y'u ka faaba n'o ye Sana ye a ye mugujugu kɛr'o kan bi nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni telimanw na fala ye défense a labɛnna an ka taa ye Bamesi kun de ye ka n bɛ diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ diɲɛ ɲagamilen don kɛlɛw de bɛ fan bɛɛ fɛ tɔɲɔliw de bɛ fan bɛɛ fɛ c'est pourquoi Mali n'a ka partenaire Turkiw olu de jɛra ka ni salon organiser Bamakɔ yan nɔ salon min don a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafinna parce que entreprise 30 ɲɔgɔnnaw de bɛna na u ka kɛlɛkɛminɛnw yira an na n'i y'a mɛn a ma dabɔ k'a fɔ an bɛna kɛlɛ kɛ mais pour que k'an yɛrɛ tanga il faut que kɛlɛkɛminɛnw ka kɛ an bolo fɔlɔ hali n'an ko an bɛ minɛn san de koyi tubabuw tun tɛ sɔn ka minɛn feere an ma ko non a tɛ feere ou bien n'u y'a feere i b'a sɔrɔ u bɛ taa fɛn kolonw de feere an ma ka taa peinture kɛ fɛnw na ou bien n'u b'a feere an ma u bɛ machine ni pièces dɔw bɔ a la n'a nana n'a ye dɔrɔn a y'a ye avion coulé au sol a tɛ se ka taa kɛlɛkɛminɛnw tɛ se ka taa mais depuis ani Turkiw ye partenariat daminɛ minɛn ɲɛnamaw kɛlɛkɛminɛn minnu de dernière génération hakikaw yɛrɛ b'o de d'a ma sisan ko an dɔrɔn tɛ parce que n'i y'a mɛn i lakanalen don lakana in man ka dan i kelen ma i sigiɲɔgɔnw fana ale fana kan ka bénéficier farafinna bɛɛ kan ka bénéficier k'a yɛrɛ tanga k'a yɛrɛ kisi c'est pourquoi an ye bɛɛ lajɛlen wele jamana 45 olu de welelen don u ka ministre de la défense AES jamanaw welelen don u ka ministre de la défense u ka chef d'état
état-major an'u ka premier ministre olu welelen don olu bɛɛ de bɛna na an bɛna kɛlɛkɛminɛnw bɛna yira an na ensuite an bɛna taa minɛn ninnu essayer fana n'o ye démonstration o bɛna taa kɛ centre Boubacar Sadassi la Kulikoro a manipulation cogo bɛ j'espère que o don aw yɛrɛ journalistes aw n'aw ka caméraw bila k'a essayer tir la parce que jamana défense bɛɛ de dama ka kan la bɛɛ ni jamana bɛ défend bɛɛ de sen b'a la bon jaabi minnu don c'est que an bɛna fɛn caman sɔrɔ a la an bɛna caman sɔrɔ c'est que non seulement délégation minnu filɛ ka na y'a dɔn Mali ye considéré ko zone rouge Mali kɔni n'i y'a mɛn kɔfɛ kɔni a bɛ kɔni Mali kɔni tɛ yɛrɛ jamana minnu bɛna na u n'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana ye baasi foyi t'an fɛ yan nɔ an bɛ balo hɛrɛ la an bɛ ɲɔgɔn faamuya kɛlɛ t'an fɛ wɔyɔ t'an fɛ o ye kelen ye a bɛna kunkɔrɔta d'an ma et puis a nafa sɔrɔ siraw fana maa minnu bɛna na hôtel ninnu jamana mɔgɔ caman de bɛna jamana 45 a jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ saba kan ka na yari n'olu bɛɛ nana déjà u y'u ka réservation daminɛ hôteliw na fɛn sɔrɔ restauratrices fana bɛɛ na marché feerekɛla ninnu bɛɛ de bɛna marché et puis an bɛna kɛlɛkɛminɛnw fana sɔrɔ an bɛna dɔn an mago bɛ ni kɛlɛkɛminɛn an mago b'a la a na kɛ sababu ye farafinna contrat camanw signé ni ninnu ye et puis u bɛna dɔnniyaw fana d'a ma donc nin y'a nafa dɔw ye an bɛ se ka minnu fɔ a la Mali ta o tɛ dɔwɛrɛ ti se ka kɔrɔlen n'i y'a mɛn don minnu tɛmɛna au moyen âge la mais Mali ɲɔgɔn tun tɛ yen Mali ka n'i ye empire ninnu ta k'a ta kɔgɔji la fo Sahel la a bɛɛ tun ye Mali de ye décision baw bɛɛ tun bɛ taa Mali de la yan nɔ hali n'a y'a lajɛ CEDEAO nin fɛ a bɛɛ jubaju bɔra Mali de la donc fo an ka o Mali ni o hɔrɔnya segin a ma o danbe segin a ma k'a fɔ nous sommes au cœur du Sahel foyi tɛ se ka k'an kɔ donc fo an k'o rôle de jouer an tɛ se ka an b'an ka tugu mɔgɔw kɔ ten nɔ fo an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ an bi yan mɔgɔw k'a faamuya an fana bi yan nɔ Mali bi yen nɔ Mali bɛ c'est le même Mali c'est le grand Mali d'antan la an b'o de ɲini Mali c'est pourquoi an y'a ɲini u kana kɛ Mali la Turkiw fana sɔnna a b'a yira fana ani Turkiw bi vraiment an ka coopération ɲɛnama don an dalen bɛ ɲɔgɔn na c'est un partenaire vraiment gagnant-gagnant un partenaire vraiment sincère donc nin kun ye Amadu Degeni mankan ye fɛɛrɛ kɛnɛ min kan ka sigi lakanako la ni jamana 40 kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ novembre kalo tile 11 ka taa bila tile 14 na o ɲɛbila baaraw de kun don kumatigi tun ye ministre Dawudi ye nka min ye ko min kan ka sigi sen kan sa n'a baara kɛra bi CICB kɔnɔna na maa min bɛ yen n'o ye jɛkulu in yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen b'a kalifalen ale la o ye Amadu Degeni ale tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ min kan ka sigi lakanako ta nasira fɛ Mali n'a dɛmɛbaga jɛkulu Turkikaw olu ni an ka wolomasiri tabaw ka minisiriso ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na u bɛ dan sigi su in na kunnafoni telimanw na an b'a fɔ san ko k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma Falaye Keyita tun bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da